aya afin non ka sega ta ko fe sega se ko fe fengere le kira tan c'est ça سورة المائدة آية كمن آية تنفلنا سورة المائدة آية كمن آية تنفلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ قال الحواري إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من استنى بسنتي واقتدى بهدي إلى يوم الحساب والجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنوا أنجو رايرو بنودي علي إلهام جيجي مغودو كاكو كاتو النبي الله إساكو نوي الحواريون أكاديمي بغاو ويا إلى على لكوت أسونا على كو أتوسبه يبقى سلاموي أنغو أشيكا مننا وحيوت إلهامو دو إلهامو يا رمضان كدعنا سوري دسكونا كفون ني
ninde niye tiɲɛ de a bɛ komi nabilahi musa alayhi salatu wassalam a ba ye dengeniya sɔrɔ a dusukun na ko n'a y'a den bila ji sanfɛ foyi t'a sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ minnu bɛ denkɛw ɲini k'u faga sika de bɛ yen k'a fɔ u bɛ se k'a den ye ou bien u t'a ye mɔgɔ dun tɛ bɔ saya sikayɔrɔ la ka taa i yɛrɛ di saya yɛrɛ yɛrɛ ma denmisɛn fitinin ka fili ji kɔnɔna na o kɔni ye saya yɛrɛ dɛ mais mun kosɔn ba in sɔnn'o ma ala de y'a sabata dusukun na k'a fɔ a kana siran o ɲɔgɔn de kɛra ninnu fana ye ala y'a f'u ɲɛna u ka da ale ala la u ka da nabilahi isa la u ka tugu a kɔ o dun tun b'a kɔ u y'a dɛmɛ da mais bi an bɛ n'u ka kuma dɔ de kala n'o ye u y'a ɲini nabilahi isa fɛ alayhi salatu wassalam ko a k'a fɔ ala ɲɛna ala ka dumuni minan dɔ jigi k'a d'u ma maida ye tabali de dumuni minan bɛ sigi min sanfɛ sɔra in yɛrɛ tɔgɔ dara nin yɔrɔ de la suratul maida tɔgɔ dara nin yɔrɔ de la u y'a fɔ nabilahi isa ɲɛna ko ya isa ibn maryam isa maryama den hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas sama i tigi bɛ se ka dumuni dɔ jigi kana ma ka bɔ sankolo la wa ɲininkali tɛ k'a fɔ ala bɛ se ou bien a tɛ se ɲininkali t'o kan mɔgɔw b'o de faamuya o tɛ mumini t'o fɔ i da la ko est-ce que ala bɛ se nin na wa mumini t'o fɔ mumini ɲininkali bɛ yɔrɔ min na a se bɛ ala ye est-ce que a bɛ sɔn k'a d'a ma wa kuma kɔrɔ ye nin de kuma kɔrɔ tɛ k'a fɔ o ye nabilahi isa ɲininka est-ce que i ka ala bɛ se ka jigin an kan k'a fɔ sika de b'a la a bɛ se ka jigin ou bien a tɛ se ka jigin non adamaden min ye mumini ye i t'o kuma fɔ i da la abada parce que ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na o de y'an ka limaniya ye k'a fɔ ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn bɛ yen ala de y'a dilan i ye fɛn min dilan i tɛ dɛsɛ o la dɛ a ye kuma in fɔ yɔrɔ min na kala nabilahi isa ko taqullah a ye siran ala ɲɛ parce que nin ye kojugu de dɛ ni mantonw y'a ɲini nabi ɲuman bolo a k'a fɔ ala ɲɛna ala ka fɛn dɔ kɛ n'o fɛn kɛra n'aw ma tugu nabi ɲuman k'o kɔfɛ kojugu de b'aw sɔrɔ kojugu de b'aw sɔrɔ komi nabilahi saliha ka mɔgɔw ye min kɛ k'a ɲini nabilahi saliha bolo i bɛ se ka ɲɔgɔmɛ bɔ nin kulo in na wa a ye ɲɔgɔmɛ n'a den bɔ ka na n'a ye a y'a ɲini ala fɛ ala ye ɲɔgɔmɛ n'a den bɔ ka na n'a ye o ɲɔgɔmɛ n'a den naani a y'a yira ko nin ye dalilu jɔnjɔn de y'a bolo dɛ a y'a to yen dɛ u ma dan a toli ma dɛ u ye ɲɔgɔmɛ in yɛrɛ faga dɛ ala bɛ hinɛ dɛ adamadenni ala ka so jɔlen i k'o ci i ka tile fila tile saba kɛ o kɔfɛ i bɛ kuma kan ka lakali mɔgɔ ye et puis nabilahi saliha ta in kɛra ala ye délai de d'u ma tile saba kɔnɔ jangata de bɛ n'aw sɔrɔ dɛ n'u tun tuubira u tun bɛ se ka kisi komi nabilahi fɛn nabilahi yunus ta kɛra cogo min na nabilahi yunus bɔra dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ min na dugumɔgɔw y'a faamuya ko a diminen de b'u kɔrɔ u ye ɲɔgɔn wele ka taa kɛnɛ ma denmisɛn ni muso ni makɔrɔba bɛɛ bɛ kasi ka ala deli ala yafa an bolo ala yafaru bolo o tun bɛ se ka kɛ o mais ninnu y'u ta kɛ don de don u bɛ tulonkɛ de la ala dun n'a ye
décision ta adamaden kama foyi ta sagi ni yafa delite dɔrɔn de bɛ se ka ala adamaden mbo ala ka jangata bɔnɔ n'i ye kojugu kɛ cogo o cogo ni ala yafa deli wagati ma tɛmɛ a bɛ temps dɔ de d'i ma ala bɛ adamaden bɛɛ sɔn tan na mais a tɛ adamaden si to yen ala tɛ adamaden si to yen ni o temps kɔnɔna na ni seginna ka taa ala ma ala bɛ yafa koyi ala ye yafa masa de a man da ko a bɛ taa jangata o a man da o kama a man da ko a b'an tɔɔrɔ a ma diinɛ fana jigi ko a bɛ adamaden tɔɔrɔ non ala ma diinɛ jigi ko adamadenw ka sɛgɛ dɛ ala ye diinɛ jigi an ka kunnadiya de sɔrɔ ale de y'an da ale de b'a dɔn an kan ka balo cogo min na a b'a dɔn n'an balola o balo cogo la kelen tɛ kɛ mais n'an y'o siraw to yen an bɛ sigi ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔna na mais an tɛ balimaw ye an tɛ sigi ɲɔgɔn ye komi an bɛ cogo min na sisan i b'a sɔrɔ cɛ kelen denw den tan u bɛ so kɔnɔna na kelen ni kelen tɛ saa ɲɛsinnen bɛ kelen ma kelen t'a fɔ a ɲɛna ko saa filɛ nin ye a bɛ n'i ci dɛ o ye kojuguba de koyi o ye halaki de ye mɔgɔw bɛ halaki lajɛ ko ni ku de bɔra adamaden na o tɛ ni adamadenw sigira ɲɔgɔn kan komi bɛgɛw a tɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ ɲɔgɔn hɛrɛ fɛ bɛɛ bɛ nata kojugu de k'i tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye a bɛ sigi ɲɔgɔn kan mais a tɛ balimaw ye a ko ittaqullaha in kuntum mu'minin a ye sira ala ɲɛ n'a sɔrɔ a ye mumini ye a ye sira ala ɲɛ n'a y'a sɔrɔ a ye mumini ye mun kosɔn a bɛna ɲininkali min kɛ a kɔfɛla ye kojugu de mɔgɔ ma deli ka ala deli ni ɲɔgɔn na ni ala y'a baara kɛ n'u ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ parce que ala tɛ sɔn mɔgɔw ka tulonkɛ kɛ n'a ye o cogo la n'a ye min ɲini a bolo o kɔrɔ ye aw dusukun b'a fɛ ka don silamɛya de kɔnɔ n'a y'a jigi kana n'a y'a y'aw ɲɛna a y'a ka diinɛ minɛ dɛ n'a ma ka diinɛ minɛ fɛn min b'o kɔfɛ o ye jangata dɛ qalu u ko nuridu an na'kula minha an b'a fɛ k'a dun de an t'a ɲini k'ala se a dan na koyi k'an b'a fɛ k'ala se a dan de la non an b'a fɛ k'a dun an yɛrɛmadenw de kumakan yɛrɛ foli b'a jira ko adamaden gɔnsanw don an b'a fɛ ka dumuni sɔrɔ ka bɔ sankolo la k'a dun dɔrɔn adamaden mako bɛ dumuni de la sinon dumuni min bɛ bɔ sankolo la o ka bɔ dumuni gansan ma koyi o de kosɔn nabilahi isa bɛ n'u jaabi a tɛ dumuni kuma fɔ ale tɛ dumuni kuma fɔ a bɛ ala deli dumuni in na maa t'a fɔ ala an b'a fɛ ka dun de a t'o kuma fɔ wa tatma'inna qulubuna n'an y'a dun an dusukun bɛ sabati ka fɔ aa nin ye tiɲɛ de jaa isa bɛ kuma fɔ an ɲɛna tiɲɛ don wa na'lama an qad sadaqtana an bɛ dengeniya sɔrɔ an bɛ dɔɔni sɔrɔ ka fɔ i bɛ kuma fɔ an ɲɛna tiɲɛ don wa nakuna alayha min ash-shahidin aw an bɛ kɛ seere ye i ka nabi ɲumanya ani i ka mu'jizaw i bɛ mu'jiza minnu b'i bolo an bɛ kɛ seere ye a bɛɛ lajɛlen kan nin kuma fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn nabilahi isa y'a lawale qala isa ibn maryam a ko allahumma rabbana ala an allamoba allahumma arabukan na kɔrɔ ye ya allah n'a foli cayara a b'i degun i bɛ ya in bɔ i b'a fɔ allahumma o de kosɔn arabukan na i tɛ se ka fɔ ya allahumma i tɛ se k'o fɔ n'i ko ya allahumma arabuden bɛ yɛlɛ i la dɛ parce que mimu min bɛ allahu kɔfɛla la o ye ya de
b'a fɔ ya Allah ou bien i b'a fɔ ya Allah ou bien i b'a fɔ Allahumma mais i t'a fɔ ya Allahumma arabukan na i t'o fɔ a ko Allahumma rabbana an ka masa an lamɔba Ala ye donitigi tɔgɔ de Ala ka alaya bɛ doni de di adamaden ma rabbana o bɛ hɛrɛ de di adamaden ma n'an ko lamɔba dɔrɔn o ye min bɛ dumuni d'a ma min bɛ jogo ɲuman d'a ma min bɛ hakili ɲumanw d'a ma min bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ o de ye rabbana ye o de ye rabbana ye anzila alayna ma'idatan minas sama dumuni minan jigi kana ma ka bɔ sankolo la an ka kɛ mun de la takunu lana iidan li awwalina wa akhirina a bɛ kɛ an bolo sali ye an ka mɔgɔ fɔlɔ n'an ka mɔgɔ laban bɛɛ a ma fɔ dumuni a bɛ k'an bolo sali ye a don bɛ k'an bolo sali ye kitabu dunkɛw baarabaw kɛra don o don la a bɛ b'u bolo sali de o de kosɔn ka sali ka ca anw ka sali mun b'an bolo Mali kɔnɔ yan sali tɛ dɛ silamɛya ka sali tɛ an bɛ don minnu bila yan Laylatul Qadri su bɛna kɛ a dugusɛjɛ an tɛ Mali tɛ baara kɛ silamɛya ka sali tɛ dɛ maliyɛnw de ka sali don sinon silamɛya t'a fɔ mɔgɔ si kana baara kɛ Laylatul Qadri su la dugusɛjɛ na o ma fɔ mɔgɔ si ɲɛna sali ye don fila de silamɛya kɔnɔ nin sunkalo in n'a banna don kelen sali b'a don kelen o dɔrɔn de sali ni sali sabanan bɛ yen o ye jumadon de ye o jumadon fana baara tɛ bila an bɛ baara bila don o don la Mali kɔnɔ ni silamɛya tɔgɔ ye o ye Mali ka silamɛya de tɔgɔ ye sinon o tɛ silamɛya yɛrɛ tɛ dɛ silamɛya t'a fɔ adamaden ka don si bila i ka balo ɲini bila parce que silamɛya kɔnɔ balo ɲini ni sali bɛ ka kan n'i b'i ka denbaya balo ɲini i bɛ alabato de la i bɛ sali i bɛ alabato de la alabato ka bon ɲɔgɔn ye mais a bɛ alabato de adamaden min b'a ka denbaya balo ɲini a bɛ alabato de la o de kosɔn ko ala tɔgɔ de ye kabir mais ala tɔgɔ tɛ akbar an b'a fɔ Allahu akbar akbar tɛ ala tɔgɔ ye parce que n'an ko ala de ka bon n'a bɛɛ o kɔrɔ ye ala fitinin dɔ bɛ yen ni ye a kɔrɔ y'o de ye arabukan na ni ko Allahu akbar hunaka Allahu asghar ala belebeleba bɛ yen o kɔrɔ ye ala fitinin dɔ bɛ yen o de kosɔn Allah akbar tɛ ala tɔgɔ ye mun kosɔn an b'a fɔ sali wagati la parce que an bɔra denbaya balo ɲini de la o ye baara dɔ de ye an nana sali la o ka bon ni baara nin ye an b'a fɔ nin yɔrɔ in na a ka bon fitinin ye denbaya balo ɲini Allahu akbar bɛ fɔ ni de kosɔn a ko a bɛ kɛ an ye sali ye li awwalina wa akhirina an ka mɔgɔ fɔlɔw n'an ka mɔgɔ labanw wa ayatan mink a bɛ kɛ taamasiyɛn ka bɔ i ka yɔrɔ la warzuquna a m'a fɔ dumuni d'a ma dɛ a ko i b'an garijɛgɛ garijɛgɛ ye hadamaden fɛn o fɛn bɛ hadamaden nafa tɔgɔ de ye ko garijɛgɛ hakili ɲuman ye garijɛgɛ de jogo ɲuman ye garijɛgɛ de dɔnni ɲuman ye garijɛgɛ de baara kɛ ko ɲuman ou bien a dɔnni baara dɔnni garijɛgɛ don garijɛgɛ tɛ nafolo gansan ye fɛn o fɛn bɛ hadamaden nafa o tɔgɔ de ye ko garijɛgɛ n'i ko ala n garijɛgɛ ala bɛ se ka jogo ɲuman d'i ma o ye garijɛgɛ ɲuman de ala n garijɛgɛ a bɛ se ka dɔnni ɲuman d'i ma n garijɛgɛ a bɛ se ka nafoloba d'i ma a bɛ se ka métier dɔ d'i ma a bɛɛ tɔgɔ de ko garijɛgɛ a ko warzuquna wa anta khairu raziqin an garijɛgɛkɛlaw ɲuman ye e ala de garijɛgɛkɛla wɛrɛ bɛ yen wa anhan adamadenw bɛ fitinin min kɛ ala tɛ o tɔgɔ fusamantiya u la o mɔgɔ min b'a ka nafolo bɔ k'a di fantan ma a y'a garijɛgɛ de o tɔgɔ min bɛ yen ala t'o fusamantiya a tigi ma mais a ko ne de ye garijɛgɛkɛlaw bɛɛ ɲuman ye a ka fisa n'an bɛɛ ye mɔgɔ ye sɔnni kɛ cogo o cogo i tɛ ala bɔ
sonikela kɛra sonikela ye cogo cogo don dɔ la a bɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ ala bɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ n'i ma deli de n'i ma ala deli de a bɛ dimi kɔrɔ mais n'i ala deli o de ka di ala ye ud'uni astajibu lakum ayen wale ayen deli mbaw sɔn inna alladhina yastakbiruna an ibadati mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ bonya n ka batoli la donc delili ye bato de y'ale bolo k'i b'a deli k'i ka jɔnya de yira la k'i ka fantanya yira la a b'i jaabi en tant que i y'a ka jɔn ye en tant que i ye fantan ye ka di ala ye dɛ hadisa bɛ bilali ka hadisa bɛ ko n'an tun tɛ ala soso ka tubi ka yafa deli ala bolo ala tun bɛ taa n'an ɲɛ a bɛ na ni danfɛnw ye minnu bɛ ala soso u bɛ yafa deli ala bolo parce que ni adamaden ye kojugu kɛ ka ɲɛsin ala ma ko ala ne ye kojugu kɛ n b'a dɔn masa tɛ yen min bɛ se ka yafa ni e ala tɛ awa n na ni fɛ i k'a yafa i ŋaniya ka ɲi u bɛ di ala ye u bɛ di ala ye de kosɛbɛ u bɛ di a ye qala allahu nabi layisa ka dalili nin kɔfɛ ala ko inni munazziluha alaykum n bɛna jigi aw kan faman yakfuru ba'du minkum ni mɔgɔ min kafiriyala ka bɔ aw la nin bannen dumuni in jiginnen kɔfɛ fa inni u'adhibuhu n b'a tigi jangata adhaban jangata la u'adhibuhu ahadan min al'alamin n tɛ mɔgɔ si jangata min na n b'aw jangata o de la n tɛ mɔgɔ si jangata min na dumuni nin jiginnen kɔfɛ n'aw ma tuubi ka tugu isa ko n b'aw jangata dɛ dɔw ko u ma sɔn dumuni ka jigin dɔw ko dumuni jiginna u ye ala sɔsɔ ala wele bɛ k'o kɛ lɛw ye hawariyinɛw tɛ dɛ minnu tun bɛ ni musa bolo olu tɛ dɛ olu de kɛra kuma fɔbaga ye mais population min tun bɛ nin kuma in kɔ dumuni jiginnen kɔfɛ bɛɛ ka dumuni k'a la k'a fa hawariyinɛw tor'u ka diinɛ kɔnɔ mais population min tun bɛ u kɔ u bɛ diinɛ kuntigi kɔrɔ minnu tun b'u kɔ minnu tun b'a fɛ ka isa maloya olu de nana population muruti ka population muruti dumuni ni tiɲɛ tɛ a ma bɔ sanfɛ kɔrɔti do dumuni ye kɔrɔti dɛ komi u bɛ kuma min fɔ ala kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ye kɔrɔtikɛla de a n'aw minnu bɛ siɲɛta la a ma deli ka mɔgɔ si kɔrɔtiya aw la ni kɔrɔtikɛla do a t'aw faga siɲɛ kelen n'a sɔrɔ kɔrɔtikɛla do aw ye fɛn bɛɛ k'a la mɔgɔ si ma deli k'a fɔ ala kira ye nin kɛ ne la n'a ye duwawu kɛ a duwawu bɛ minɛ dɛ o yɛrɛ b'o dɔn n'a ye mɔgɔ min danga a ye mɔgɔ wolowula min danga alikaba kɔnɔ a bɛ su dara badiri dɔn na a bɛ sara a fancinin abdul uzza ibn abdul muttalib abu lahab a y'o den danga o ye kuma jugu dɔ fɔ ala kira ɲɛna ala ko dangali la ko ala n b'a fɛ k'i ka wulu jugu dɔ bila nin na dɛ i ka wulu jugu den in farala jama dɔw kan k'u bɛ taa sami jamana la ka taa marchandise ta abu lahab taara fɔ ɲɛna ko mahamadu ye n den in danga dɛ a y'a kɔlɔsi dɛ a ka dangali man ɲi dɛ n'u taara yɔrɔ min na u bɛ ɲɔgɔmɛw kɛ so ye ka minɛnw bila kɛrɛfɛ a kelen bɛɛ bɛ da kɔnɔna na wara dɔ bɔra kungo kɔnɔ ka na ka tɛmɛ mɔgɔ bɛ la ka don a kɔnɔ k'a faga a ka duwawu kɔni o minɛnen don mais u bɛ kɔrɔti min fɔ a ma deli kɔni ka mɔgɔ kɔni kɔrɔti nin ye nin kisa bannen a bɛna kisa wɛrɛ min ta o ye kuma min bɛ fɔ nabilayi isa yɛrɛ ɲɛna lahara jama bɛ ɲana k'a ɲininka mɔgɔw ko e ye ala de u ko i ba ye ala de kumakan in est-ce que tiɲɛ don ala b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ mais ala b'a fɛ k'a ka manton de cɔrɔ nabilayi isa yɛrɛ ka a kan hɔrɔnya jɔlen mɔgɔw ɲɛna ko kuma min fɔra n da t'a la dɛ a bɛ kuma minnu fɔ
أمنوا لك الأساسا. أيوة. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. نكما كنا لكو وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم تمامنا ألكو عيسى ابن مريم نكما ينبفو في عرصات القيامة القيامة كندك ابن نبي موني نغيرو منا ماذا أجبتم أكامو يموند فاونيانا أبي نبي الله إيسا كلم بيتا بس نبي الله إيسا أكاولو لي كيرا كباكو كودي مانكام بادي أكافتو لي كيرا مانكام بادي أبايا سورو مانكام بادي وليلا أيه سامبي سباني بالو أبي فاتو دومينا فانا مانكام بادي كيرا aka kungo ani nabi nyuma caman ka ko bora ɲɔgɔn kɔrɔ ala y'anw kɛ ummatan wasatan ala y'an kɛ manto min ye camancɛ de la parce que an nana sɔrɔ naqiden de bɛ yen fɛn fila de bɛ yen sinamuso fila de bɛ yen ala kira bɛna wagati min na miiriya sinamuso fila de bɛ dugukolo sanfɛ miiriya fɔlɔ ye nabi ɲuma laban ye isa de mira folo en ko isa ye ɲamɔgɔden de nabi ɲuman tɛ o ye kojuguba de o ye faratiba de ka kuma ka adamaden kɛ ɲamɔgɔden hali ni nabi ɲuman tɛ i ye kungoba de ta kuma tɛ ala ka ciden don ala ka ciden don o ye dantɛmɛ baaraba de mɔgɔ minnu t'a fɛ o y'o kuma fɔ mɔgɔ minnu b'a fɛ olu fana ye kojuguba de kɛ peut-être olu ka ko ka jugu ka tɛmɛ hari ninnu ta kan olu ko nabi layi sa ala de dɔw ko ala den do dɔw ko ala saba do ale ye kelen de o ka jugu parce que o ye masala siyadiya de o ye kotigi yɛrɛ ka kungo de nin ye mariyama de ka kungo ye koyi isa ye ɲɛmɔgɔden de ye o y'a ba de ka kungo ye mais isa ye ala ye o ye ala de ka kungo ye o ye ala de ka kungo ye o ye coup d'état dilalen de jamanatigi la jamanatigi juma de bɛ yen n'a y'a mɔgɔw sɔrɔ n'a bɛ yafu bolo a tɛ yen anw nana kɛ manton camancɛ ta ye an ko isa tɛ ɲamaden koyi
awa isa te ala fana ye camancɛ ta isa ye ala ka danfɛn de ala y'a kɛ kabako ko de ye israɛlɛnw ye k'a ka masaya yir'u la mais ala tɛ adamaden gansan don komi adamadenw cogo ala y'a choisi k'a kɛ nabi ɲuman ye a bɛ kuma kuma fɔ ala de b'a fɔ a ɲɛna o de kosɔn u b'an wele ko wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan nin cogo de la ɲaw kɛ manton camancɛ ta ye camancɛ n'i b'o ɲini n'i bɛ bɛrɛ camancɛ yɔrɔ ɲini i b'a kunkolo fila de lajɛ fɔlɔ i b'a ta ni kunkolo in na ka sama kana camancɛ la ka taa ni kunkolo ye kana a sama kana ni camancɛ la u bɛɛ bɛ yɔrɔ min na i b'o da i b'a dɔn k'a fɔ o ye camancɛ ta ye donc anw tɛ yan fɛ an tɛ yan fɛ an bɛ camancɛ de la anw t'a fɔ mɔgɔ si ala ye an ka nabi ɲuman muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala tɛ ala y'a foyi t'a la jɔnya de b'a la ala ka jɔn don ala ka ciden don a tɛ ala sɔsɔ ka sariya ye ka ala sɔsɔ ayi a bɛ se ka ko dɔ kɛ min sariya t'a la ala b'a fɔ lima azinta lahum mun kosɔn i sɔnna ninnu ye i tun man ka sɔn ye a ma ala sɔsɔ la dɛ sariya de tɛ yen mɔgɔ dɔ nana kuma dɔ fɔ a ɲɛna sariya tɛ yen a yɛrɛ y'a ka miiriya lajɛ min ka ɲi a y'o fɔ mais ko in ye janfa de ala kira yɛrɛ kan ala ko mun kosɔn i sɔnna ninnu ye i tun b'o to yen fo nafigiw ni mɔgɔ ɲumanw ka bɔ ɲɔgɔn na sa o ye k'ala kira jeleki a yɛrɛ ka intérêt de kosɔn sinon ala ma ala kira jeleki kuranɛ kɔnɔ abadan k'a fɔ mun kosɔn i ye nin kɛ non ok a b'a fɔ pourquoi i bɛ doni sigi i yɛrɛ kunna a ka jelikili bɛ o de mun kosɔn i bɛ doni sigi i yɛrɛ kunna doni min i man ka doni min ta mun kosɔn i b'a sigi i yɛrɛ kunna ala ko ya isa ibn maryama a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah e a fɔ mɔgɔw ɲɛna de k'u kɛ e n'i ba kɛ ala ye ka ne to yen nin ye ɲininkali jɛlen de ye nin ye dɛ ɲininkali jɛlen k'a fɔ mɔgɔw ɲana jama kɔnɔ bɛɛ jɔlen don u ɲɛ b'i la qala subhanak adamaden arabukan na ni i kabakoyara de i b'a fɔ subhanak ni fɛn diyar'i ye i b'a fɔ allahu akbar ni fɛn min diyar'i ye i b'a fɔ allahu akbar mais ni kabakoyara i b'a fɔ subhanak est ce que ni fana bɛ se ka kɛ wa a ko subhanak ma yakunu li ana aqula ma laysa li bihaq a man kan ne ka kuma bɔ n da la min tɛ n ta ye ni kuma min ka man kan a man kan k'o fɔ o kɔrɔ ye kuma sɔsɔ nkalon don kuma kɔrɔ ye dɛ kuma min fɔra tiɲɛ tɛ in kuntu qultuhu faqad alimtahu ni y'a fɔ i b'a kalama ala ni ne y'a fɔ m'a fɔ e yɛrɛ b'a kalama ne m'a fɔ i b'a kalama ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik min bɛ ne ŋaniya da i b'a dɔn min bɛ e jaati fɛ ne t'o dɔn mais min bɛ ne ŋaniya da i b'a dɔn ni ye k'i yɛrɛ de jɛya koyi ne m'a fɔ n'a sɔrɔ n y'a fɔ i b'a kalama i bɛ n kalama i bɛ n ka fɛn bɛɛ kalama innaka anta allamul ghuyub fɛn o fɛn dogolen don e y'a dɔnni ba de fɛn o fɛn bɛ dibi la ala b'a bɛ kalama fɛn o fɛn bɛ kɛnɛma ala b'a bɛ kalama ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ard n'i taara kungo kɔnɔ jiri min bɛ yen a tɛ ban an kɛrɛfɛ yan dɔrɔn mais jiri si bulu tɛ jigin ni ala t'a kalama kisɛ si tɛ jigin dibi kɔnɔ ni ala t'a kalama binbulu si tɛ kari ni misiw de bɛ tɛmɛ a kan sagaw de bɛ tɛmɛ a kan fɛn wɛrɛ de bɛ tɛmɛ a kan n'ala ɲɛ t'a la
dan fen be ala bolo komi kelende ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida aw dilali ana fagali be komi nin kelende ne ala bolo atamasiye bambolo alaye doni ceri cogo min na bi sotelima filɛ nin ye a b'a ka telefoni ligne bɛ kalama a b'a bɛ kalama et puis a bɛɛ b'a bolo komi telefoni kelen dɛ n'a ye réseau sigi dɔrɔn a bɛɛ bɛ k'an bolo nɛgɛkuru y'an bolo o ye adamaden de ka baara ye n'a ye réseau jigi ka bɔ ligne sanfɛ ka daminɛ Diboli ka taa fɔ Kidali telefoni bɛ tigɛ bɛɛ la yɔrɔnin kɛrɛ a bɛ tigɛ bɛɛ la o ye adamaden de ka dilanfɛn ye koyi u b'a contrôler u b'a dɔn u b'a bɛɛ kɔlɔsi u b'a bɛɛ ka kumakan enregistrer ka bila yen o ye adamaden de a ko ma qultu lahum illa ma amartani bihi ma foyi f'u ɲɛna fo i ye ɲamariya ko n ka min f'u ɲɛna ani ibudullah rabbi wa rabbakum a ye ala batu ne tigi an'aw tigi n y'o de f'u ɲɛna nabilayi sama foyi fo adamadenw ɲɛna fo a ye ala batu a ko ne yɛrɛ tigi ani aw tigi a m'a fɔ ne fa dɛ ne fa a m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna o tuma na ala den tɛ wa kuntu alayhim shahidan ne bɛ balo wagati min na ne ye seere de ye seere ye mun de ye seere ye ka fɛn de i ɲɛna i ma ko t'a la koyi mais n'u y'o don min i bɛ se ka explication di mɔgɔ ma o de ye seere ye seereya o de fɛn dɔ kɛra i ɲɛna a t'i concerné i ma ko t'a la a ɲɛna a ma ɲɛ o t'i ka kungo ye mais n'u y'i wele don min na i bɛ se ka seereya di o de ye seere a ko ne tun bɛ yen ne tun ye seere de n tun bɛ waajuli kɛ n b'u bilasira ni mɔgɔ min sɔnna a bɛ fara n kan ni mɔgɔ min ma sɔn se tɛ n ye dɛ n kɔni ye seere ye mɔgɔ min ma sɔn n b'a dɔn mɔgɔ min sɔnna n b'a dɔn n tun ye seere ye ma dumtu fihim ka sɔrɔ n b'u kɔnɔ n ye seere de falamma tawaffaytani tuma min na i ye ne faga wafaw ye tawaffa arabukan na kɔrɔ saba de b'a la a dɔ ye saya ye a dɔ ye sunɔgɔ ye a dɔ ye ka minɛnw bɛɛ ta o de ɲininen don nin yɔrɔ la tawaffahullah a ka dati dafara ala y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye sanfɛ silamɛw ka miiri o de k'a fɔ nabilayi musa bɛɛ de taara sanfɛ n'an ko nabilayi musa ni de taara sanfɛ o tɛ ko gɛlɛma ye koyi adamaden bɛ ni bɛ taa sanfɛ mankan tɛ wolo o nɔfɛ o mais nabilayi isa kuturu de taara sanfɛ o de bɛ parce que ala kɛra ka hadisa bɛ yen ko nabilayi isa bɛna jigin a ko walladhi nafsi biyadi n bɛ kali ni ala ye ala kɛra ka kumakan de ye ne n bɛ kali ni ala ye ne ni bɛ min bolo la yusikanna an yanzila alaykum ibnu maryama hakiman muqsitan a bɛna surunya ibnu maryama bɛna jigin aw kan kirikɛla ladiri yaksiru salib n'a ye kura ye mɔgɔ min kan na a b'o kari wa yaqtulu lkhinzir a bɛ le faga wa yada'u ljizya a bɛ lempo ko bɔ duna kɔnɔ wa yafidu lmalu nafolo bɛ caya hatta la yaqbaluhu ahad fo mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bɛ se ka nafolo saraka minɛ ni ye hadisa salen a bɛ bukari kɔnɔ ala kɛra ka kumakan don k'a bɛ jigin o tuma min na i taara ni ne ye sanfɛ kunta anta raqib alayhim e tun ye contrôleur de e de y'u ka contrôleur ye raqibu ye ni examen bɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ don classe kɔnɔ na ka kalandenw lajɛ u kana sonyani kɛ o de ye raqibu ye mɔgɔ min bɛ kalandenw lajɛ classe kɔnɔ est-ce que ale bɛ se ka kalanden dɔ ye a bɛ sonyani kɛ a b'a to yen wa ko n'a taara bureau la a bɛ taa a f'u ɲɛna ko n ye kalanden ye non a bɛ décision de ta
bara min kan ka ke kalande na bo decision de ta u be kalande la bo classe kono katana o de raqibu ye ale shahidu ye ala yere raqibu ye ala de raqibu kunta anta raqib alayhim ede tunyu kolosi bagay wa anta ala kulli shay'in shahid ibe febe kalama fana ala be febe kalama adama dente foyke fo ala ka ba kalama ite foyi ngania fo ala ka ba kalama ite foyi fo ala ka ba kalama in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk niu jangata ika jondo qur'ana kono ala be ibadu fo mu'minu de la mais ate ibadu fo kafiru ere abe kafiru wala abid kulluna abidullah ambi ala ka jonde mais mo munum bi ala batu abulu wala wa ibadur rahman alladhina yamshuna al ardi hawnan wa ibadu de mun ko so nabi allah isa ko ya ko wa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk ni u jangata ika jondo ayake ama fo abiduka parce que ibadu be bara min ke duna kono lahara ambe bode kew no e kaso ala e katugala ko nyanama yakono mo mun ma tugala ko mo mun tugala ko amba fo wa ibadur rahman lahara mo be min te tugala ko wa ambe be tugala ko wala ko so bambe wala ibadullah lahara min be tasuma kono ala ka jondo min be arjeno kono ala ka batu baga atsega la soso yo ala soso banaya ala e occasion min da maya kangas min kadayi ango swazi way nyina maya de aye jine ni adamadla kasrawo dula kasra yurula men min kadaya yake minaye ninke mbaw saranina nama ninke mbaw sarani de la abe ko mara made minye watandi de ma tasuku kono ni tara wari infleni ni ka puara da shade fondo nyaadi ba ibisika asafembe la jelena mini livre sa ibe révision ke livre munu ko na ni na wallahi mbi kanu be sai ka karo wara dim mini tara sa PSP uni feunde sa mana feunde takana nay mbedi mi ko de na tigi tara kata mana feunta aye sanike fa ko fedewa la fa ba kalama abe sanike ani ala tawde ambe barajugu ke ala ba kalama aye kangari de daye mbaw bila nyama yako na aye ni de kede na aye ninge mbaw kanu mbaw deme me na aye ninge mbedima ko de ni mo mi nye barajugu ke yake ala ko fe ima kala ko fe de ala ba kalama me sarami ni bena soro o de sarajugu قال الله وإن تغفر لهم إن تعذبهم فإنهم عبادك نيو جانغتا إيكا جوندو موستيكا كما وإن تغفر لهم نيا فروبولو فإنك أنت العزيز الحكيم إدي مساي من كبو إبي كودو كايا فكافرو بولو est-ce que nabi allah isa ala de akaya fu bolo de wal amala de lorade non amala de lorade ako ala ni ya faru bolo ikajo ni jangata ikajondo ni ya faru bolo e masami fanga bila jangata fanga bila kodo fanga bila innaka anta la azizul hakim azizu imbe jangata yorola hakimu imbe intaghfir lahum ni ya faru bolo ibe kodonde ibe ya fu bolo ni miye edebado netara aya kan horonya kabo problem kono pew kabala ala ya jabi alako qala allah hadha yawm yanfa'u as-sadiqina sidquhum nie donde biye donde che folaw ka che folaw ka che be una fa domine o de bi che fola do ka che fo ba na fa domina o de bi e che fola do be ya ka che fo ta na fa bi o donawa do be ya ka che fo ta na fa
adamade danfen do bena lahara abe tiɲɛ fo mais a ka tiɲɛ tɛ foyi nafa la comme iblis bena lahara a b'a fɔ inna allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum ala ye lahidu dama tiɲɛ lahidu ne ngalol lahidu dama mais ɲaw janfa dɛ a ye tiɲɛ de fo don na est-ce que o ka tiɲɛ foyi bɛ fɛn nafa la wa a tɛ foyi nafa la mais nabi Isa ka tiɲɛ fo a b'a nafa lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar nabi Isa n'a ka a ɲɔgɔnw minnu ye tiɲɛ fo alijɛnɛso de b'u ye ko dingɛ bɛ boli alijɛnɛso min kɔnɔna na khalidina fiha abadan u bɛ alijɛnɛso in kɔnɔ abadan alijɛnɛso ɲɛnamaya kɔnɔ so ɲumanw bɛ yan mun ni alijɛnɛso tɛ kelen ye damu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ dumuni ɲumanw b'a kɔnɔ siyɔrɔ ɲumanw b'a kɔnɔ mais fɛn kelen bɛ yen ni miirila la dɔrɔn i ka li bɛ k'i bolo komi ɲɛgɛn dingɛ n'o ye saya ye ni adamaden ye so ɲuman jɔ ka mebulu ɲuman k'a kɔnɔ ka appareil façon bɛɛ k'a kɔnɔ dumuni tobiyɔrɔ ɲumanw b'i bolo dumuni min ka di ye i b'o dumuni dun dɛsɛ t'i la i tɛ sira foyi ye bana t'i la mais ni miirila don o don ko est-ce que n bɛ sa ka nin so in to yen wa o don a bɛ so in k'e bolo komi ɲɛgɛn dingɛ dɛ a tɛ foyi nafa i la o de kosɔn ni Ala ko a bɛ taa alijɛnɛso kɔnɔ a b'a fɔ khalidina fiha aw bɛ taa kɔnɔ dɛ o kɔrɔ ye hami min b'aw sɔrɔ aw ka dilanw sanfɛla la ɲɛnamaya kɔnɔ o t'aw sɔrɔ aw ka dilan sanfɛ alijɛnɛ kɔnɔ ni hami b'an bɛɛ la dɛ su o su an bɛ miiri de est-ce que sini sɔgɔma a b'an sɔrɔ balo la wa adamaden ni hakili b'i la i kan ka miiri alakira ko idha asbahta fala tantadhir al-masa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah ni dugu jɛra i kan ka baara minnu kɛ kana wulada makɔnɔ n'a ye dɛ a kɛ ni wulada sera i kan ka baara minnu kɛ kana sini sɔgɔma makɔnɔ n'a ye dɛ a kɛ parce que a t'i bolo sini sɔgɔma t'i bolo donc ni hakili b'i la i dalen b'i ka so ɲuman kɔnɔ kilimaseriw bɛ baara la i kan ka miiri don jumɛn na ne bɛ bɔ nin so in kɔnɔ ka taa n bɛ bɔ don jumɛn na u bɛ taa n ko ɲɛgɛn kɔnɔ k'a i ta ka t'i fili dingɛ kɔnɔ i bɛ fili dingɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲini i kɔ pewu hali u tɛ miiri la mɔgɔ si tɛ miiri la i ye minnu balo i muso ni denw olu fɔlɔ de bɛ ɲini kɔ u bɛ ɲini kɔ ni miiriya in tɛ sɔrɔ alijɛnɛ kɔnɔ alijɛnɛ foyi tɛ yen min b'i ka nisɔndiya changer o tɛ yen wagati bɛɛ i bɛ fɛn duman de sɔrɔ hôteliw bɛ yan 5 étoiles bɛ yan n'i taara i dalen dɔ i bɛ bitɔn digi a ye na ni nin ye o bɛ na n'a ye a ye na ni dumuni di yan o bɛ na n'a ye hôteliw bɛ i senw bɛ i sigilen b'i ka lit sanfɛ i sen bɛ yɔrɔ min na bassin de bɛ yen i bɛ bitɔn gosi a bɛ datugunan bɔ a sanfɛ i b'i yɛrɛ ta i ka lit de sanfɛ k'i yɛrɛ bila bassin kɔnɔ k'a ko o bɛ yen mais hôtel tɛ yen min ni adamaden bɛ sigi a kɔnɔ ka miiri dɔrɔn i sigilen bɛ ta ko a ye na ni nɔnɔ ye o bɛ na ni nɔnɔ ye dɛ o tɛ dɛ o bɛ hôtel kɔnɔ yan i sigilen bɛ hôtel 5 étoiles kɔnɔ i ka lit sanfɛ ka miiri ko n b'a fɛ u ka na ni nɔnɔ ye est-ce que hôtel mɔgɔ bɛ bɔ a kalama wa o tɛ bɔ a kalama koyi alijɛnɛ de mɔgɔ ala ye o appareil dilan alijɛnɛ de kɔnɔ i sigilen b'i ka lit sanfɛ n mako bɛ tamuru de la i t'a fɔ i da la dɛ a b'i ŋaniya la denmisɛnw bɛ na n'a ye ka na d'i ma n mako bɛ nɔnɔ de la o bɛ na n'a ye ka na d'i ma i bɛ dumuni kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ
ne kuma fɔra a b'a fɔ bɛ se ka kɛ cogo di i tun y'a kɛ i ba kɔnɔ kalo 9 i bɛ dumuni kɛ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ ala min sera k'o kɛ a bɛ dɛsɛ k'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ la adamaden bɛ kalo 9 k'i ba kɔnɔ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ ka sɔrɔ i bɛ dumuni na i bɛ dumuni kɛ ni nɛnɛ jamanaw la joli min bɛ don i barajuru fɛ ka taa sarayinu kɔnɔ ka taa joli siraw fɛ ala bɛ joli in kalaya de pour que nɛnɛ ka ne sɔrɔ anw ka funteni jamana ninnu kɔnɔna yan ni funteni bɛ yen ala bɛ joli nin sumaya de pour que kalaya ka ne sɔrɔ kalo 9 a bɛ taama a bɛ senw sama a bɛ bolo sama a bɛ bolo kɛ da kɔnɔ a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mais a tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ a tɛ bɔ kɛ lahara adamaden bɛ dumuni kɛ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ wa ma dhalika ala allahi bi aziz o man gɛlɛ ala bolo koyi o ye fɛn fitinin de ala bolo khalidina fiha abadan radiyallahu anhum ala jera u ye ala sɔnna u ye o de kosɔn a y'olu k'ale jɛnɛ kɔnɔ wa radu anhu u fana ye sɔnna ala ye a ye sara min d'u ma o ɲɛ b'a la ala ko dhalika alfawzul azim o de ye gagneliba ye gagneli min gagneli t'a kɔfɛ ɲɛnamaya kɔnɔ an b'an ka so dilan ni anw ka fanga de ye i ka fanga de b'i ka so jɔ mɔgɔ min ka fanga ye bɔgɔso ye a b'a ka bɔgɔsɔni jɔ mɔgɔ min ka fanga ye wila ye a bɛ wila jɔ mɔgɔ min ka fanga ye étage ye a bɛ étage jɔ mais lahara an ka so ye ala ka fanga de ye adamaden fanga tɛ a ye différence lajɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min bɛ se ka 5 étages de la 10 étages ani mɔgɔ min bɛ bɔgɔso de la a ye différence lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka différence lajɛ adamadenw ni ala ni ɲɔgɔn cɛ so minnu bɛ jɔ alijɛnɛ kɔnɔ adamadenw ka fanga tɛ dɛ ala ka fanga so don ala ka fanga min bɛ ala la o so don bɛɛ b'i ka dunan jigi dunan fana y'a kɛ n'i ka fanga de ye o de kosɔn alijɛnɛ dɔw bɛ yen o ye nuzulu de ye nuzulu ye dunan dumuni bɛ tobi yɔrɔ min na don o don o de ye nuzulu ye dunan dumuni dunanba dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la i ka karamɔgɔkɛ do wa i lamɔna cɛ min bolo o do wa i muso fa do wa i fancinin dɔ do wa mɔgɔba dɔ nana jigin kan don fɔlɔ min na i bɛ tɔrɔw fara ɲɔgɔn kan sagaw fara ɲɔgɔn kan ka tigi bonya alijɛnɛ so dɔ bɛ yen don o don o de bɛ yen dunan dumuni de bɛ d'i ma don o don bonya de bɛ k'i ye don o don a tɛ ban a tɛ dɛsɛ i b'a dun fo i yɛrɛ ka kanu da i tɛ fa a la a b'a nɛgɛ de bɔ i la i b'a to yen i b'a dun a bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ wɔsiji ye kasa bɛ min na i mako tɛ parfɛn na yakhruju rashan ala kɛlɛ ka kumakan de bɛ yakhruju rashan a bɛ bɔ komi wɔsiji de a couleur ye ji ye mais kasa ye miski ye lillahi mulku samawati wal ard sangolo ni dugukolo mara bɛ ala de ye a bɛ kuma minnu fɔ a b'a fɛ a k'a jateminɛ ale min bɛ nin kuma fɔ ale ye jɔn ye ale ye alladhi lahu mulku samawati wal ard sangolo dugukolo mara bɛ min bolo o de ka kumakan filɛ ne ta ale ka a bɛ so a la wa a tɛ sa la a bɛ sa la n'a ye nin kuma fɔ ka sɔrɔ fɛn t'a bolo an b'a fɔ nin ye a da ka bɔ dɔrɔn mais sangolo ni dugukolo in ta ye min ta ye sangolo ni dugukolo in yɛrɛ o de bɛ ka kuma in fɔ tan fangaba de b'a la fanga min adamaden hakili tɛ se k'a minɛ adamaden si hakili tɛ se ka jate minɛ adamaden n'a sara de ala b'a fɔ kashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid datuguna min tun b'i ɲɛ sanfɛ ala b'a fɔ n y'o bɔ i la bi koyi i ka datuguna banna i ɲɛ bɛ k'i nɛgɛ de ye i bɛ fɛn bɛɛ ye
fembe ibe tiyen lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin sangolo dugolo marabe ala de ani fembe mun ba kono wa huwa ala kulli shay'in qadir ala bi se fembe la jelena abe se fembe la jelena o kore ay kuma munu fa nyana anga dala ko kuma nunu be kede kuma nunu be ke modo bolo zirinde nimbe be se ka ke chogodi nyode fa nyana do de laka doni ba do nyininga ako doni ba ko iblis ye adlala ka bo tasuma de la tasuma be sogo jeni chogodi aye bo kuruta aya gosinay ako adigire la ako edla ka bo de la pour ka bo kuru imbi toro sisa amanki toro de ala ya ramadan la ka bo de la ka jine la ka bo tasuma ba jeni abe digala abe koma an dalembe sodo koro ramadan do dalembe sodo koro so imbi naka bo sodo binaka aba toro chogomina idla ka bonina ani yo ereo e kelenyo e pini ramadan de la matière flare be ramadan na bogo be ala nimbe sentiment ke o yininde ala ko ayandila chogomina nyawdila ka bo bogo mugu de la jini bogo mugu min tin summa min hama'in masnun summa min salsalin kal fakhar summa yanfuqu fihi ar-ruh abe jin ala ye jini bogo de fara nyogonka kabila nyogonka atolila fo kasabora hama'in masnun bogo fin kasalama summa min salsal kana ja kake komi bogo min tobira dagaw be chogomina an sero yoro la de ala ninkana nanya tola anga sa chogolaje ni adamaden besa ni sojo ni ba fe ka a démonter 1000 labando na ibo furo debo 1000 labando na sola de bara ni adla ni ta fe bara in katiya ka sayro dola ni ba fe ka démonter fe 1000 labanda na ibo furo deta mimbo kofe ibota mimbo kofe ibota ay adamaden sa chogolaje ni adamaden be sa mun 1000 labanda na ode niye ala be nindeta awani lintara abe gonfle kal salsal kal fakhar abe gonfle ala ko étape sabana mimbe ibe ko komi daga jenite iba ya farkolo bebe gonfle abe ja ni agosi du ya yoro gosi abe mankam o ko fe étape fulana e bo min tolilelo e rebe toli ibe toli a sabana e bo muguni jika bo nyogona iba e jibe boy farkolo la kata ka bo mugu toy nante dilali yoro kalama ambe saya yoro kalama ni saya yoro edro ibe dingene ya kola ko ayandila chogomina ayandila o chogodela sigasi dolaw ne masame ni seba bay wala ko so ni mo mi ko ibe tlonge ke aka umuru siyadiyala aka kuntiya koula aba toro ko sobe an kelen fleni ala be dungudu abanka oxygène dama abanka dumuni dama darakat be di telefona be di sura fana be di ikana murti ko malo de be mbolonga magasin kono koy kana murti no de sufe ka malo imbe jeni bolo ere ka courant sarata akika malo imbe ika magasin be jeni dugu be je foyti bolo ati ala nyana foye boy ni dugu jera kasoro malo be kana songo be ibi se kata sugula kata minon sa kana dumuni ke ala tano de ikache yate fenti bolo koy fengo fe bi bolo ala bi se ka be tia tarafata ayn nye komi ko ika fembe be tia
ere harni haklita la ere kbaro ere bisika tiya tarafata ay nye komito ibebi adama deme na misiri kono ya foitala aba po mo ina ay dumni labe mena salinin sallam go be na be dumni ke abena salabe abe sa misiri kono ya o joli jolle be ateba aywa niyeni sura labande no ye suratul maida amena lo sura mena sisa o ye suratul an'am ni sura to dalembe beganani de la an'amu ye beganani de nyome misi ba ani saga nyome chema to de jamal amusuma to naqa arabu kana chema to jamal amusuma to naqa misi a chema to saur amusuma to bakar niko bakar do niko bakara to musode saga chema to dan amusuma to na'ja إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة نعجة سغام مسومة توي با أتشيما توي تيس أمسومة توي معز ألا يوكوك برير فوق كو 8 أزواج من الذأن 2 ومن المعز 2 أكو ومن الإبل 2 ومن البقر 2 فلانو سيغيندو وبي فرو نيغون سيغيندو نيغومي تشيمانا مسوما اني مسو اني با ميسي تشيمانا مسوما با تشيمانا مسوما اني سغاس تشيمانا مسوما أو كما دفوني سورة كنونانا وهي سورة يرتقو دارو دلا سورة الأنعام أنعام بيغا منون بدو سوكونو سيتالا فنورة تالا نونون ناني دي تقو يكو أنعام سوكو منون بيكو كنونا أنعام تي نونون دي أنعام أيوة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون سورة فلانية من بعد منني الحمد لله سورة الفاتحة ويا دامنا الحمد لله سورة دور بقرآن كنا من بعد منني الحمد لله سورة الفاتحة أني سورة أني سورة الكهف أني سورة السبع أني سورة فاطر ولو بعد منا دامنا الحمد لله الحمد لله فوليدي foli tanoni bala barka dala bala sabaro tekelanye foli e mo mi nyuma yake ayaki o yake mo rebisa kafo ahmaduka barka dali e mo mi nye fendi mare tanoni e fenyuma mi bi adamade na kasura ale retate ibisa ka fo karsa fulana jamil karsa cekañ oye
fenyuma adamaden ni ay bisika fo nin kay akira ele tayro ale de adlaw ayre madlaw bisika yusni tusni ale adamaden jogo kay doni babolo na folo nyuma babolo abe so nyuma konana bisuko ke alaye alhamdulillah fo folibe alaye folibe otumbe sani alakira kana sani nabi nyuma kana mogoye ala fo folibe alaye wala koso amafo ihmadullah ay ala tano amafo ay ala fo amafo ube hamadullah uye ala fo kakoro amofo ube bana ala fo ka nyefe amofo ako alhamdulillah tanobe folibe alaye aw ya fo ama fo abe alaye anye ala fo folibaye amma ala fo folibe alaye muna folibe alaye suratul fatiha kuna ko rabbul alamin dan few lamu bagado ni sora ina ako alladhi khalaqa samawati wal ard folibaye parce que ale le sangolo dugolo de la wallahi foliba de be alaye parce que aunde dugukoloy marabagaw ye ala yɛrɛ de y'o latigɛ ko a bɛna dugukolo kalifa anw de la adamaden an nana don min na an fa adama nana don min na a nana jigi dunan soba de kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a ye a ɲɛ yan a ye fɛn bɛɛ ɲɛ a ye ɲɛ yan ji bɛ yan fiɲɛ bɛ yan tile bɛ yan kalo bɔ yan dugukolo bɛ yan i bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ sogo bɛ yan jɛgɛ bɛ yan ni nabilayi adama n'a tun tɛ ala dɔn n'a nana a bɛ kabakoya dɛ mais a bɛ ala dɔn mais a misaliya ta e yɛrɛ la i n'i ka mobili bɔra yan i bɛ taa Gawo mobili nana tiɲɛ ye kungo kɔnɔ yɔrɔ dɔ la i sigira minɔgɔ b'i la kɔngɔ b'i la i ni dugu si ma suru i t'a dɔn i bɛ dumuni sɔrɔ cogo min i se ka taama i taara da i bɛ saya ma kɔnɔ i sunɔgɔra i wulila dɔrɔn i nana tabali ɲɔgɔn sɔrɔ a falen dumuni ji boisson ɲumanw ni dumuni ɲumanw sigilen b'a kan aw ni ala n'i y'o sɔrɔ sani i ka dumuni kɛ i t'a tigi ɲini k'a dɔn wa ou bien i bɛ taa dumuni de kɛ dɔrɔn i b'a tigi ɲini pourquoi nana sɔrɔ dugukolo in falen bɛ minɛnw na an b'a la an tɛ ala ɲini an nana dugukolo in falen sɔrɔ ni ɲɔgɔn de la o fɛn bɛɛ ala ye fɛn bɛɛ dilan anw de ɲɛ anw de danfɛn labanw ye minnu dilanla ka na dugukolo sanfɛ an nana sɔrɔ fɛn bɛɛ b'an ɲɛ yan o kɔrɔ ye tanu foli kɔni tun bɛ yan o parce que fɛn bɛɛ bɛ yan mais foli in bɛ kɛ jɔn ye nabi ɲumanw de y'o fɔ a ɲɛna b'a yira k'a fɔ k'a fɔ hadamaden ye danfɛn dɔ ye dugukolo occupé yan k'a fɔ hadamadenw ye yalima danfɛn dɔ ye dugukolo occupé yan danfɛn wɛrɛ tun bɛ dugukolo sanfɛ danfɛn wɛrɛ tun bɛ yan danfɛn wɛrɛ o de kosɔn mɛlɛkɛw ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima i bɛna fɛn dɔ de bila yen minnu bɛna joli bɔ tugun wa n ko tun bɛ yen danfɛnw tun bɛ yen dɔw ko jinɛw don adama nana sɔrɔ fɛn bɛɛ b'a ye anw yɛrɛ wolola fana k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ b'a ɲɛ an fa adama taara mais an minnu bɛ yan don o don an ɲɛ bɛ an ka balo yɔrɔ la n'i tɛ se ka commerce kɛ taa jo san i ka taa bada la i bɛ se ka jɛgɛ dɔ sɔrɔ i bɛ min fɛɛrɛ k'i ka balo sɔrɔ a kɔnɔ n'i tɛ se ka kɛ i bɛ se ka sɛnɛ kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ n'i tɛ se ka kɛ i bɛ se ka kɔlɔn sen i bɛ jardin dilan i bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ balo cogo ala y'a préparé ka d'a ma n'o préparé bɛ yen normalement an kan ka min y'o kɛ an bɛɛ b'a dɔn produit dilanla dunan kɔnɔ yan a bɛ tigi ya a ka droit d'auteur k'a la produit bɛ yen hari ampoule min filɛ sanfɛ a dilanla yɔrɔ min ya mɔgɔ min y'a dilan
amad la ala yede ayad la adamadenw ye mais adamadenw nya bonya o ye fɛn bɛ k'a ye ma ka dura de hauteur sɛbɛlen ba sanfɛ ni ampoule in dilan cogo ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dilan pourcentage min bɛ ne i bɛna n bɛ licence di ma i b'a dilan mais pourcentage dɔ bɛ i b'o di ne ma a delila ka mɛn ko tile in ye mɔgɔ dɔ ta ye a ma deli k'o mɛn dɛ ale lanpan ka bon ni lanpan ye o mais a ma deli ka mɛn k'a fɔ a tile fana ye tile a dilanna ni san de la mɔgɔ dɔ de y'a dilan mɔgɔ si ma dilan o de kosɔn nin sɔrɔ in daminɛna ko alhamdulillahi foli bɛ ala ye alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur ala min ye sankolo ni dugukolo dilan ka yelen ni dibi dilan yelen ye jumɛn de ye tile yelen de n'a bɔra a bɛ 50% de ta dugukolo sanfɛ 24 heures sur 24 heures tile bɛ 50% de sanfɛ dugukolo la an ma deli ka mɛn ko a ka lumière a ka lanpanw sara an ma deli k'o mɛn abada an ma deli ka mɛn k'a nɔgɔra anw ka so fitinin ninnu kɔnɔna na 20 sur 15 kalo o kalo a dɔgɔyara fitinin ye 1000 de i bɛ t'o sara énergie la i b'a minɛ sufɛ dɔrɔn de i bɛ taa sara énergie la depuis an wolola an delila ka taa tile facture sara an ma deli ka sara fɔlɔ a sarali ye k'ala fo de alhamdulillah nɛɛma bɛ foli bɛ ala ye koyi foli ba de bɛ ala ye a ye nin yelenba in d'a ma tile ye yelen ni oxygène de a bɛ yelen d'a ma a bɛ oxygène d'a ma an bɛ balo n'a ye sufɛ ani kalo bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ yelen da n dɔw ma o bɛ yelen jigin dugukolo sanfɛ ala y'an dɛmɛ ko in a ye fɛn bɛɛ lajɛlen de k'an ye summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun nin bɛɛ kɔfɛ kafiruw bɛ ala to yen ka taa boliw bato ala min ye tile in d'a ma ka kalo in d'a ma an bɛ dugukolo min kan k'a d'a ma sankolo min ye dali ye k'o d'a ma an ɲinɛ o ko pewu an yɛrɛ bolo nin ye natiri dɔrɔn de a tɛ mɔgɔ si ye mɔgɔ min bɛ ala fo ko ala an bɛ taama dugukolo min sanfɛ i ni cɛ koyi ala sankolo min b'an sanfɛ i ni cɛ koyi ala tile min bɛ bɔ don o don i ni cɛ koyi an b'o mɛn an t'o mɛn pourquoi an t'o fɔ n'ala ye sankolo tile filɛ yɔrɔ min na distance min b'a ni dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu bɛ a koɲa kalaw la o ye mun sɛbɛn u ka livre kɔnɔ n'ala ye tile in bɔ a ka yɔrɔ la kilomètre kelen k'a surunya dugukolo la dugukolo bɛɛ bɛ jeni minute dama dama kɔnɔ a bɛɛ bɛ jeni n'i y'a bɔ a yɔrɔ la ka taa n'a ye kɔfɛ kilomètre kelen ne sumaya neige bɛ adamaden bɛɛ faga ya minute dama dama kɔnɔ ala y'a suma ani dugukolo suma k'u bila ɲɔgɔn kɛrɛ cogo min na an ka hɛrɛ de b'o dɔrɔn de la neige jiginna Europe cogo o cogo a t'u tɔɔrɔ a tɛ se k'u faga fo ni mɔgɔ min ma yɛrɛ protéger dɛ funteni gɛlɛyara an bolo yan cogo o cogo a tɛ se k'an faga fo ni yɛrɛ ma yɛrɛ protéger dɛ o ye hɛrɛ de o ye baaraba de an bɛ énergie fo an tɛ tile fo an tɛ ala fo an bɛ énergie fo énergie mɔgɔw ka ɲi dɛ énergie mɔgɔw bɛ taa de dɛ n'an taara dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo dɔgɔtɔrɔ yu'alij a b'i furakɛ dɛ a ti kɛnɛya o dɔgɔtɔrɔ tɛ mɔgɔ kɛnɛ dɛ mu'alaja ye ka fɛn dɔ de sigi fɛn dɔ kan ka fɛn dɔ sigi fɛn kan pour que résultat bɛ se ka sɔrɔ o de ye mu'alaja ye dɔgɔtɔrɔ b'o de kɛ mais n'an bɔra an tɛ ɲinɛ an ka dɔgɔtɔrɔw tɔgɔ kɔ abada mais an bɛ ɲinɛ ala kɔ ala min kɛnɛya bɛ ala min bolo n'a b'a d'a ma an hakili tɛ to la koyi adamaden ye fitiriwaleba de fitiriwaleba de ye adamaden ye o de kosɔn ko alhamdulilayi
ay alhamdulillah fana fo anye pour que kalambaga ni kalambali be ka ke kelen ala nan ko ambe ala fo ala ambi fo cogodi aya fo alhamdulillah tano foli be alay apana ni sigira lailatul qadri su ibeni fo bamanangana foli be alay tano be alay mbe ala fo o ye zikru bade arabu kallama ite parce que ni arabu kallama fo eta korodo ite zikru law ibe kalandela adamade ni sira ko alhamdulillah modo nona kini ga ko alhamdulillah ko chogole ko netaro de etaro ebe sigi ebe ni kuma fo munde ko zikru ye mi bo bar madu sukuna ude la ka fo doni baga do nyana ko uzkurullah ala ko suma akom madeli kanyina ko kuma tenga ko suma ne madeli kanyina ko ni ay iba fo mo ina ko akosuma atigi nyina na ko de ne madeli kanyina ala ko abada ko so mo ko da fo na ko nga ala ko suma ko ibe ala ko suma ni kuma kaunde munum bi yere bolu yingani ala ibo fo ala nyana ala bamia ala kiraye ndela ka foya ala kiraye chedo soro misri kono abu umama al-bahili aya soro misri kono sali wakati te jurude tumbala atiseka taka sokonana ala kiraye yani ko akoya ya aba umama mali araka fil masjid fi ghayri awqati salat mun ko so ibina sigi misri kono sali wakati te ako duyunun wa humumu lazamatni ya rasulullah ako juruni hami chaman de ben alakira ko mbeni kala kuma kan shegila ni afo sokoma ka fo fulafe ala bi ka juru saraki ka hami beta kuma kan arabu ka ale ba do mais ni maraka kala la ate arabu kando ko ka fo ale boro abe qur'ana kala de la koy ube abe kilisi kala de la kilisi kala ndute dawuni kilisi tekele koy nambe zikru ke anga zikru ke kana ambe kami famuya kanyisi alama kabon dusukuna kanyisi alama ode zikru ala nimma ko benina ala nabi fo yeni kenye ala ne dem banana tarana ya keneya ala ne fatum banana ya keneya ala ne tuma miru ko ne fa beta hijura koy nsera ka worosoro halala kadin fama tara hijula asegina ka senka sokona ala nabi fo ibe nun kuma nu fo kuma nun de zikru yi o de zikru o te kata do sigi morudo kono ka arabu kando meleke kuna ikata sigi sube la jele ba kala ibe mi ebe kala lilde la ite zikru la de zikru munum be fo arabu kana ala kira munum fo yoro mununa ko anga fo ni chogola parce que ala kira ka do wu sekere ba ka kuma kaunde la ambul de fo ambu defo ko ko so ni aya bado folibe alay minye sangolo ni dugu kolo dla wa ja'ala adh-dhulumat wan-nur ako khalaqa as-samawati wal-ard ay sangolo ni dugu kolo dla khalquye al-ijad min adam khalquye kanani fe atunte ja'aluye ka fen la ka fen kanda fisrado de ka fen dilalen ko fe ka ke fen doy ani khalqu te kala nya fo kunun kona soro samburu do tumbe mo duno be sia kono ina nakana labe ko benin ka saloye ja'altahu salon ya ke saloye ma tundalembe dilali ani kake fen dilalen ko fe mba kenina te kala ala e sangolo dugolo dila aye dibini noro nyisi ama udlalen tumbe me utuntan fe ayadam thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun nimbe ko fe mo munun kafiri ala ube ala toy kata bolu fe kata doma fe kata mo fe fente mo munu bolo dugolo sanfe ala ko qur'ana kono كما أشهدتكم خلق السماوات والأرض ولا خلق ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين
aduda nema obo sangulu ni dugukolo dilali tuma nema bo akalama koy nema adamade si bo akalama haraw yere dilali wakati ma bo akalama ne ala mogo be mogo fili ntafe ko kenje nyoy ntafe ko kimbaraka nyoy andla ambetla tuma min ala mogo juma de be adamade wona mu wara kalama bo sita kalama ala de andla ale de ba la dumni ale de be jidama nam manana ale yo an furake ni sayatu masara ale ba an faga ambo toyi kata fen worel kala kasraw toyi kala dauta kala botu toyi kala sosota ambi ala soso kenema klefe ala nyabila imam moloyala hadisa laflen do be hadisa inte tiyaye ko ala ko naba miri kontaw yede nauba miri adamadew ko ne nyata wala o tumana kalimani ya may koy na do adamade hakilla ko ala nyetila i kalimani ya may men nabi hakilla ko ne ala nyebila mun ko so ene ala ke filele kelaw la mogo gosilay yella gosi mogo munum bi laje ne ala ni dalen bala ko ne bi laje mun ko se be baraka jugu ke nyanyana kan sabote ala made manka baraju ke ibe yoro ibe baraju ke ba ke ala de nyana ala nyabila abe siki sara yoro ni kele abe saka sara dima huwa alladhi khalaqakum min tin ala de andla kabo bogola tiniye niye jike bogo mugula o de tro tin na iya afra nyogon ka na mena abeke hama i masnun bogo tolle ni amina ka kidal inuna do ibe kasame na temenola abeke salsal ni agosi jibora kono ni agosi abe kaka o de salsal adama dem dilan chodel ala yan laka bo bogo de la summa qada ajalan anana delew latige adama dembe ka dele o de ko so an ko adama dembe ka dunayi ka nyenama yade ni bana domina ka duna bana mo sika ni ka duna siri adama de nyenama yala de ere ka nyenama ka duna o de mamata qamat qiyamatu ni mo min sara kal kiyama jora koy wa ajalun musamman inda dele do be ato folen do be ala yere de bolo yalla kema dele de wa o ye dele do babulay summa antum tamtarun nimbe ko fe aw be sika kuma be fawina o dalentala ne de awdlan ka bo bogola ka dele do aw sila ni dalente ka dele la ifa ko ni sara kito iba sara kito fugarute de mo munu sara fugarute de dala ko fana benasa dele min be itado ramaden na domina tado fonu mo ya fayana abeta domina fana tado wulu fulani nyogonche ikanga masami nana ni na betani igango do yoro ale de yoro nyini ka nyini ka nganga munde wode kanga ka yoro nyini ka nyini ka ne kanga mumbara de ke ina nani ne antado mbeta domina antado menganga munde ke ala e chidi uncha mode kama akanga nindeke parce que abe nyama mina nyama ya fitinindo abe na nyama ya bambali deta anyuman kerao iba nyama ya dela ajuguman kerao ibe nyama ya dela ikanga la nyini ka pour que ko iko nyama ya dela aywa وما تأتيهم من وهو الله في السماوات وفي الأرض على دبي سانغولو لا مسايالا على دبي دغوكولو كا مسايالا مساورتي سانغولو تاي ملكوت
dugukolo ta ye muluku muluku ye a ɲɛ bɛ min na dɛ malakutu ye alakira taara sanfɛ a ye min y'a ɲɛna a bɛ mara bɛ ala de bolo min bɛ sankolo la anw t'o dɔn min bɛ dugukolo la an b'o de dɔn o de kosɔn alakira taamana don min na a bɔra maka ka taa Jerusalem ka bɔ Jerusalem ka taa fɔ sankolo 7 sanfɛ ka sayi ka jigi ka na maka a taatɔ a tɛmɛna mɔgɔ minnu na sira la ɲɔgɔmɛtigiw ale bɛ meleke bolo a nana maka dugu kɔnɔ a ye kuma in fɔ dɔrɔn mɔgɔw ko fa de b'a la u taara Abakari Sidiki fɛ ko Abakari i y'i ka cɛ ka kuma bɛn a ko mun don ko ale bɔra yan sura ka taa Kudus an bɛ tile 40 de kɛ sira la u ma kuma in u ma faamuya alakira ma fa de taara ala ko n taara ni alakira de ni mɔgɔ dɔ n'a denyɛrɛnin nana yan sisan ne ko denyɛrɛnin tun bɛ kulu in sanfɛ o a bɛɛ b'a faamuya ko denyɛrɛnin kɔni ma taama mɔgɔ de taara n'a ye distance yanni Kayi leri joli don min bɛ taama leri b'o de bolo min b'a taama leri b'o de bolo n'a b'a sen na an bɛ se k'a dɔn n'a bɛ mobili la an b'a leri dɔn n'a bɛ avion de la an b'a leri dɔn ni mɔgɔ minnu delila ka taama Kayi ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ tile 15 de kɛ sira la a ma deli ka mobili y'a ɲɛna mobilitigi bɔra yan ka taa ye sɔgɔma a taara Kayi midi tuma k'a fɔ a ɲɛna a b'a fɔ non o tɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di i b'a fɔ ayi e ka taama cogo ni ne nana cogo min na o tɛ kelen ye o de kosɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ ko subhanalladhi asra bi abdi sɛnɛya bɛ ala ye ala min taamana n'a ka jɔn ye ala jɔn ma taama ala kɛra ma taama koyi ala de taara n'a ye ala kɛra nalen a taara sankolo la a ma sankolo kuma f'u ɲɛna o parce que a b'a dɔn sankolo u t'o n'o faamuya yɛrɛ a ko n taara Jerusalem de a y'a fɔ silamɛw ɲɛna ko n taara fɔ sankolo 7 sanfɛ o y'o nkalon tigɛya u nana ala kira fɛ ko an kɔni b'a dɔn i ma deli ka taa Jerusalem abada an b'o dɔn awa dugu in bɛ cogo min na fɔ an ɲɛna kɛ ala kira ye dugu bɛ cogo min na a y'a f'u ɲɛna o tora u bɛ ɲɔgɔn ɲɛdaw lajɛ a ko n tɛmɛna ɲɔgɔmɛ dɔ de aw ka minɛnw bɛ u bɛ sira la ka na u bɛ se yan sini sɔgɔma nin wagati a ye t'u ma kɔnɔ n tɛmɛn'u la u bɛ sira de la u natɔ dugu jɛra u taara jɔ ye mɔgɔ telimanw bɛ kuma yɔrɔ min na ko a ye wagati min fɔ o wagati tɛmɛna dɛ u ko an ɲɛ b'u la u natɔ filɛ dɛ ɲɔgɔmɛ natɔ filɛ dɛ mun kosɔn ka taa sankolo la o ma kuma o la ala m'o kuma fɔ mɔgɔ ɲɛna parce que n'a kuma fɔra jɔn de taara sankolo la n'a bɛ se ka ala kira ɲini kɔ la kuma t'o la o mais u bɛ yɔrɔ dugukolo min dɔn ni ala kira y'o kuma fɔ hakili b'u la u ye ala kira ɲininka minnu na ni ala kira y'u jaabi n'o y'o tiɲɛ tigiya ni ala kira ko a taara sankolo 7 la u kan k'o fana tiɲɛ tigɛ mais ni hakili tɛ adamaden na i sɛgɛnnen dɔ dɛ i sɛgɛnnen dɔ kosɛbɛ وهو الله في السماوات وفي الأرض ale ala kelen pe de bɛ sankolo ni dugukolo kɔnɔ ya'lamu sirrakum wa jahrakum aka gundo na ka bange ala b'a bɛɛ dɔn wa ya'lamu ma taksibun a bɛ min sɔrɔ ala b'a dɔn adamaden kana dugukolo in sanfɛ depuis nana don min na n'i ye san 100 balo i bɛ dumuni don ala b'a bɛɛ dɔn a b'i ka miiriya dɔn a b'i ka kumakanw dɔn ale de ye masa kelen ye masa min bɛ nin dɔn appareil si tɛ dunan kɔnɔ min bɛ se k'o kɛ appareil si tɛ yen min bɛ se ka gundo dɔn o appareil tɛ yen ka adamaden ŋaniya dɔn o tɛ yen ni manifestation nana yan sisan ka jɔ monument in na mɔgɔ 200 mɔgɔ 300 u bɛ mankanba la service secret mɔgɔw u kɛguyara cogo o cogo kumakan minnu bɛ fɔ karisa de ye nin kuma fɔ u tɛ se k'o sabati u tɛ se
mais ala be kuma fo baga be do kele karsa de ni kuma fo karsa de ni kuma fo ala ba be do bere ko sa abapo ya'lamu sirrakum abako gundodo wa jaharakum mo ba fo pourquoi abe kenema tado na be gundodo hala kana kenema tafo non koro de balo kenema ta joli de be adamade untado mitingi ba munun be ke bamako kono ya mo jumane be mo ka kuma kandola mo jumane bodo mo sitado me ala ba be do kuma fora ya ala ba be do akuma be sebelembe be ka dossier kono ala kele be de bodo wa ya'lamu ma taksibun abe mi fana soro abe bara minke ala ba be do nin kuma nu be hakili de dama ko anga hakili sigi anga na perese anga ala batu anga garjige ko to ala bolo garjige ko sababu mina doro ika to ala bolo doni bago ko iye dumuni sunya kadu o ika garjige de hal ni tuma sunya itumba du me perese la ye junubu de ta kadu i presela ye junubu ta i y'a du ni junubu ye hakili bɛ adamaden min na ala ye sababu minnu bila dugukolo sanfɛ i bɛ sababu ninnu de minɛ dɔrɔn résultat o tɛ ka kungo ye o ye ala de ka kungo ye mɔgɔ b'a si bɛ kɛ baara la i tɛ fɛn sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ taa baara kɛ don kelen a bɛ kɛ milliardaire ye o ye ala ka o secret bɛ ala dɔrɔn de bolo mun kosɔn nin ye san 10 kɛ a bɛ baara la a ma fɛn sɔrɔ ni nana kalo kelen a kɛra bana ye mun de mɔgɔ tɛ ala ɲini ko la o mɔgɔ si tɛ ala ɲini ko la a secret bɛ ale kelen pe de bolo ayiwa. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ألك وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين نكا كبوكو كوسيتنا أدم دوما كبو على يريكا كبوكو كولا في كسر أدم دوم كوساما أمبان كوساما أنتاني ساما أمبا أكما كي من كاين أنتاكي سوبي كاين كوري أمبي كما كاين غلون تيغيا كسرو على كبريودو أكدللودو نابو جيجي كان أدم دوما ni ninke nisgra ka laje idale mbala masakelemi na de laka dugu kemejo akan na folola nyeni dugu injo awiye mankanci dugu kono na be mankana o masakele na fara ka dugu kono na ko aye besa naw bena mena o ka dugu imbe ci kabejo naw mo kuma kallame hakli de tawla wallahi hakli de tawla ko ni hakli te alama de nare o kuma nyogon be foy nyana ibala je ko ngalono o de ni ala aye minki adama deuna ana de minki adama deunye aw nye
aya be jigi qur'ana kono mais amban ko sama ako faqad kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum shiyna natuma min wiyangolon tigeya fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un maintenant to ende mo munun tumbe ni nyogon tiye imoke ni nyogon tiye la ka koro mena luka kibariya ko faaw nyana kadabina nabillahi nuhu tlela nabillahi ibrahim nabillahi lut nabillahi hud nabillahi saleh yesege minye unu kambo ala e bara min dawka ala ko mbena be faaw nyana alam yaraw kama ahlakna min qablihim min qarn unya talawa ne jama joli joli de halaki ulu nye qarni ye san kemede san keme arabu kana ode sekil qarn me qarni ye nabi nyuma be kadama de fanaye nabi lay nuhu ka adama mogo aye san bakele de balo abe qarni kelen abe komi jilu kele alakira akam monton be qarni kelen hanna soro ante qarni minye sa yiriga e nantola me ambe kelen anga ko be kelen ako qarni joli joli de be ni ala ya ulu halaki makkannahum fil ard nye fembe de duma dugolo sanfe ma lam numakkin lakum mammi yogo ndawma quraish kuma kanye sini be quraishi ane awmbema ala yu halaki wa arsalna as-samaa alayhim midrara aye sangolo jijigi abebbo ate tone de abebbo kane وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم أن يكون شامان ديكي وكادو كولو سانفي جيب بولا كونو فأهلكناهم بذنوبهم ألكم مننا نو هلكنو يركا كوجوي وكا على سوسو على تمغسيس هلكني ما كوجوي وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين نونم بكوفي kelen kofe mbena ni jama kuluware ben nabi nyuma uchuma pour ka saka kuma kallame me chama be a chama de be munu te kuma me kuma kan uluma me chogomina am fana chama be amma mo chogodala fana chama be hal sisa slamaw de be si bamokoya sungalo en kono e kata barula e be mo soro be si ka donde ke slama dewndo u fawye slamaw de u bawye slamaw de u be dlomi u be kojugu be ke u ba mi ko ala takalama hara alaka joom be bo kalama kuma tala re ko la ba kalama o barakele mbayra ko idale lete kuma kam be foyina idale de tala tan fitini de barama de molo tan fitini ni aya nunu be kuma alaka kele ban ciare ka ko anga alaka kele anga na sika ka kuma kana ni te kuma histoire ka ate kuma sociologie ka ate kuma sharia ka abe kuma ko ala nbe fembe kalama abe kuma de ne be fembe kalama de abe femo feke ne de ninke ala ya alamu man khalaq abe nyin kali ke tuma do iye mindla itodo wa ale ko ale sangolo ni dugolo de la est-ce que fembe se ka soro sangolo dugolo ko ala ta mindo wa ala babe fengo be sangolo dugolo ko ala nya babe la babe ton kelen doni mindo mbiro tere adamadem biro tere imontele ni dugukolo in laje matière tan woro de bala adamadem farukolo matière tan woro de bala
dugukolo n'i ye bɔgɔ lajɛ ka taa n'a ye laboratoire la matière 16 o de b'a la a composé len b'o de la a bɛ adamaden farikolo o matière kelenw de b'a kɔnɔna na foyi tɛ i farikolo la ala tɛ min kalama ale de y'a composé ale bɛ a décomposé lahara bɛ se ka sigi a cogo la ka na n'a ye hali i sɔnni i ye minnu tigɛ k'u fili a bɛɛ bɛ na foyi tɛ to kɔfɛ i jɔlen lahara kɛnɛ kan ala b'a ka masaya de yir'i la ko n bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na awa depuis e ba y'i wolo ka na bila bi fɛn o fɛn tun b'i la a bɛɛ dafalen b'i la sisan foyi tɛ tun ayiwa ولو نزلنا عليك الكتاب في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون كافر فرو منو تمبا لكرا تليلا نو يقريشني جيفو منو تمبي وكلنغو كالاكرا نغالون تيغيا kortikela do dongilikela do abe fanga de nyini abe togo de nyini alakira abe kamana gwan est-ce que ne de ka wajulu chogo manyi wa ube mundi bala nu tenga kuma konfame nga wajulu chogo de manyi wa ne de kala seli chogo manyi wa ala ba fe kala kira hakili sigini yorana ako walau nazalna alayka kitaban fi qirtas hal ninye kitabu papier la majigi kanadima sebeneta kitabu papier la ma falamasuhu bi aydihim ويريا من بيا من ياتقي لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين كافروا بابو كورتيدو كتابو تي كورتيدو ala ko niye kitabu sebene jigi kana dima ikata do dube kono kaduma ay kitabu lajere ni mborala defe ube mun defo bafo galondo kortido niye kortide nte tien faqad kadhabu bil haqq wa qalu uko laula unzila alayhi malakun uko ni ala ba fe angadala atunganga meleke do jiga no fe ana be tamanyo ko fetu kono ala krani meleke ka tamanyo ko fe kata mabaw fu ka sokonana ni ala ka chirende abena fo ina konne annabi nyuma de aw ye munde wulu ye munde foy ute foy oye kuma de fo laula unzila alayhi malak ala ko walau anzalna malakan laqudiya al-amr niye meleke jigi ko be bande niye meleke jigi way ko banade siraflaro afleka minde ndeli mina mogo yendeli yi nyogonya nyaku ye o masenka barake nyu halakide afana fleka ndeli ko meleke jigi misega meleke jigi koy niye meleke jigi nama tuku meleke ko abeke chogodi ko be ban o be meleke ni ne ala ye meleke jigi adan chogola aw farikolo composé lembe matière munu na o tsega meleke yew naya ya abe yele abe tiende ni meleke nana aramaden dilanembe matière munu ye ani meleke dilanembe matière munu ye adlan chogo fanga min bala
a jo cogo n'i y'a ye dɔrɔn i yɛrɛ bɛ bin i yɛrɛ i bɛ sa i bɛ sa nabilahi musa alayhi salatu wassalam a ko ala ye rabbi arni anzuru ilayk ala yelen di ma n bɛ se k'i ye cogo min na qala lan tarani a ko i tɛ se ka ne ye i tɛ se ka ne ye se ka ne ye munna fanga min bɛ ala la nabilahi musa dilannen bɛ ni matière min ye o fanga tɛ se ka o matière tɛ se ka o fanga kunbɛn o de kosɔn ala tɛ kuma an fɛ koyi a tɛ kuma nabi ɲumanw bɛɛ fɛ koyi a bɛ kuma meleke dɔ de fɛ o meleke a b'o lajigi ka na ala kira sɔrɔ u ni ala kira bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nabi ɲuman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la kumakan bɛ fɔ a ɲɛna a bɛ komi an ka sokɔnɔnaw na an bɛ kuran minnu ta sira la tura sanfɛ de bɛ sira la n'a bɛ don sokɔnɔna na a bɛ don den sanfɛ appareil dɔ bɛ yen an tɛ se k'o sigi den sanfɛ in sanfɛ fo an ka changement dɔ de kɛ kuran na pour que a bɛ se k'o ta cogo min na adamadenw ni ala b'o cogo de la nabilahi musa ye nin kuma fɔ ko rabbi arni anzuru ilayk n tigi yelen di ma n bɛ se k'i ye cogo min na qala lan tarani a ko i tɛ se ka ne ye walakin unzuru ila al-jabal mais i ka kulu in lajɛ i ka kulu in lajɛ kulu de ka girin wa nabilahi musa de ka girin kulu de ka girin kulu ka girin falamma tajalla rabbuhu lil jabal tajalli ye k'i yɛrɛ bange de dɔɔni k'i yɛrɛ ka rideau ta ka bɔ i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o de ye tajalli arabukan na o dɔ ye asmaul jalala ye o de ye ala ka asmaul jalala bɛ yen a ka fanga tɔgɔw bɛ yen ala ye yelen bɔ ani kulu min tɛ kuma hakili t'a la a siranna ka kɛ mugu ye yɔrɔnin kelen kulu kɛra mugu ye nabilahi musa ye yɔrɔ min na a binna a kirinna kuma wɛrɛ tɛ fɔ a ɲɛna o e ko i b'a fɛ ka ne ye min fanga ka bon ni ye n ye o kɛ taamasiyɛn ka yelen bɔ ne ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra cogo min na i yɛrɛ y'a ye ni tun ye yelen bɔ ne ni ye ɲɔgɔn cɛ i bɛ kɛ cogo di i bɛ kɛ cogo min i tɛ k'o cogo ye o de kosɔn o ye nin kuma de fɔ lawla unzila alayhi malak n'u ala tun ye malekɛ jigin a kan ala ko walaw anzalna malakan laqudiya al-amr ni ye malekɛ jigin ko bɛ ban dɛ summa la yundarun tan tɛna d'u ma wagati la ni malekɛ jiginna dɔrɔn tan tɛ malekɛ na adamaden ye kelen ye wa nabilahi ala kira sallallahu alaihi wasallam n'a ko an ka baara min kɛ n'an m'a faamuya a b'an kala k'an b'a faamuya ni malekɛ don a ko an ka baara min kɛ n'an m'a kɛ n'a ye kamakun kelen ta misiri in kɔnɔna na o tɛ wulu bɔlen ye adamadenya la aw bɛ bɔ baara la pewu ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni melekew de tun bɛ taama dugukolo in sanfɛ mutma'innin lanazalna alayhi min as-samai malakan rasulan ni melekew de tun bɛ dugukolo in sanfɛ u bɛ taama n tun bɛ meleke cilen de ci olu ma mais melekew tɛ o adama aw de bɛ yan aw dilanna bɔgɔ de la n'an ye adamaden min cɛw ma a y'o de minɛ dɛ a ka da la ko nkalontigɛla tɛ ayiwa ولقد استهزئ kuma caman de b'a la hadisa bɛ u y'a fɔ ala kira ko nurun anna ura nɔɔrɔ don n b'a ye cogo di nɔɔrɔ don n b'a ye cogo di dɔnnibagaw kuma caman de b'a la komi fɛn minnu ni an ka alabato t'a sanfɛ donc a kumaw n'a ɲagamina mɔgɔ b'a to yen de sinon hadisa minnu bɛ yen o de ye nin ye ala ka yeli an bɛɛ bɛ ala ye alikiyama don mais k'a fɔ an bɛ ala ye ɲɛnamaya in kɔnɔna na la yeli in ye se dɔ de ye o ka fɛn ye o ye se dɔ de ɲɛ sera la de
ala dun ko ale de bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen foyi tɛ se ala la ayiwa ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا ألا كما فلينا كو ني ملكي تشاوما فونكا كتشيدي نبي نيوما نانا تشودو فونكا بو ملكي يالا كتشيدي أبي تامو نوفي كما أبي تامو تشومينا ولا لبسنا عليهم ما يلبسون من يغمنا وبولو أبي يغما ودي بي يغما بولو توكوي ala kira nale adamaden do aba bado aba faro aba jogodo ale nale ama somina har ni nana ni maleke ni maleke nana atse ka to maleke yalaw abe kira adamaden de abe ke chedi abe tamaw no no fana nana abongalo tige miriam nyaw hakili tia o miria kele de benake akuna no dun kera o ko jugude maleke nelen kove ni ala soso sorlo konana way ko jugude ako wala qad ustuhziya bi rusulin min qablik muhammadu alamado ñu moke ciden chamande la enye kana dimi koy fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un mohamunun tumbu moke nabi nyuma nununa ko jugu nanu ulu de soro amisaliya nabi allah nuh alayhi salatu wassalam nabi allah nuh ay san juli julle ke abe kulundla kulun abadla jama akad jamana mabaw nu temenala ubeyala كلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه ملأ يمغبود منو بيرمدين يوفا ni adamaden jole yen nabe mo nyefa o de malawi population ordinaire utere jamana mabaw nulu temenala sakhiru minu ube umukala nabi la nuhu bula jabe yele wabu nawme karane la sisa dondo bese nebe mo kawlaw naw yele la ni la sisa dondo bese nebe ilawla jibora domina ni kulun ye mogota adamado njolembe angata kulu sanfe angata tintin sanfe yanfe nabilla nuhu na kam gobe kulun konnana ay adamade mu'minu munum ba no fe ulu dona akademba ya dona dugu kolo fenyana man be fula fula dona chekele ni musokele nunumbe hami wakati mina kwanga kulu nyini asoro kulu nu ufarala nyogona kaba kulu nye wakati minge ji sanfe asoro lu abe kolo bora kenema wode niye kafo laqad ustuhziya bi rusulin min qablik ciden dobe ciden chamande be nu yelela ciden mununa fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un mu'minu yelela ciden nununa utumbe yele ko jugu minke ayele mana uyure de ka ayele munuka kera yele fende nabila nuhu nabila ibrahim abe jo kono wakati mina mo be jole no be yelala mo jole no tasuma kolon sena dogo dona kono kolon ye tasuma yere yoro jeni kaba tasuma kami debe ay tasuma kise kanabilla ibrahima mine kasri kabila jo kono amba fila bitabila koron konnana mo jole me be yelala jiru nana nabila ibrahima fe ima ko be mundela ako efewa akalli man yatunte mo sila jibrilu ore nana fe
ala b'a fɛ ka kɔrɔbɔ sɛgɛn a sɛgɛn kɛra yɔrɔ ka se yɔrɔ min na est ce que a bɛ ɲinɛ ne ala kɔ wa est ce que a bɛ ɲinɛ n kɔ wa Jibrilu e ka taa ɲininka a ma ko est ce que a mako bɛ fɛn dɔ la n'a bɛ na hali n'a tun trompe la k'a dama kasi Jibrilu la o ye ko tiɲɛtɔ ye a ko Jibrilu la ko e fɛ wa e fɛ ne ma kɔsi tɛ e ka fɛn n bɛ ala kɛlɛ bɛ de ma kɔnɔ n b'a dɔn a ɲɛ bɛ n na o a tɔɔrɔ o cogo de la u y'a fili tasuma kɔnɔ a ma tasuma sɔrɔ yen koyi a ye matilaw ni daraw de sɔrɔ yen matilaw ni dara a y'u de sɔrɔ yen mɔgɔw bolo a jenina kaba a bɔra a ka duloki kelen a ka fani minnu b'a kan na kelen ma jeni haqa billadina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un mɔgɔ minnu tun bɛ yɛlɛ la yɛlɛ seginna olu kan koyi yɛlɛ seginna o kan أيوة قل سيروا في الأرض قل سيروا في الأرض قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين محمد أفوينا كوكا تاما دوكولوكا وكنا وليكا تاما دي وكاتوكا كوميرسيلا مي او تاما كوننا وكا كولوسليكا آية فلادو قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين ويتاما نيكولوسليدي مي ثم انظروا ويتاما غوانساندي مي كانا نينيكا كولوسليكا ikana nyina ka kolosilike afunya na ubeta same ubeteme dugu de law ubeteme madain madinatu hijr be madainu salih be dugu be ubeta yaman mo ka dugu kolo be munu dugu be munu jolendo uka kolosilike وقال جا كيف كان عاقبة المكذبين مغمون النبي يوم ونقولون تجيا ولبان كرا شغل أبل لبان كرا حلاك ليه نبي الله صالح كدوبة أني مرينا 410 كيلومتر 410 كيلومتر مرينا تعلا أني مرينا أبي تبوك إسرائيل أبي تشامي ده نمغم بافع كتا سيري زورداني يبيت مصر ده ni bor makangaw be wo makade kana madina kata sami ni wafe kata sami fo kata me madina de ni ina na madaini sale kaba ko gwansano so jolembe depuis samba iriga a dessin ba chogola ka fara sien ministre be bara min ke jiri la ko ke parala ni tara joba fo misiri dore dafle neta ka kaburu be fara nunu ye kaburu de so munu be fara kono be kaburu de aba kaburu dlalendo be fami be na ka kaburu do fami be kuludo yoro do bine ka wobo ala ka dutla kono ka shamburu dla kono aka mogo sara ubeta bla yoro do la obeo o matuno o bayira ka fo ngalon tigala be labayi maloya de mo nabi nyuma ngalon tigaya haranga sisa ek awkal la je mo be nabi nyuma mo ala kiran dogoya aye kolosini kede depuis 2000 ya ala kiran dogoya fu ka saute heraso teraso akira famayo akira individuelio mo ala kira dogoya depuis ayela ala kira dogoya domina fo kasa atehera so be konona gone de besa ايوه قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله محمد نينغا كومين بدوغولو ني سانغولو كونو جوندي تادو نيابي جيمي بي كو كونو يا كلو منون بان كريفه بيغا منون بي ارمادي مين بي تاما فengo fe jiri munun be jonde taru ala yere ko ala kiraye ku jabi kullillah afu ina ko ala de taru ku yere fana tsega ngaloti go ba ko ala de taru ite adama de sinyininga ko sanji e jonta e ba fo ala tle e jonta e ba fo ala kalo e jonta e ba fo ala ngo sego galoti go abe dare mbala ko ala de tado mais kataba ala nafsihi rahma mais ayat to ay hinere sebe to sanf ala be hine ni ala ka hinete nabi nyuma nale ni ko kaba o bebe ke wakati kelende mais ala be hine kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawm al-qiyamah abena o be faranyogonka kata jodo la rayba fi sikatola wode ajalu musamman inda dati min sebene be ala yere bolo alladhina khasiru anfusahum mu'minun yure perdide la haradona fahum la yu'minun uteli manasro nyama yakoro mu'minun be perdide la hara yes sirata pour que o kase ka sira famia o ta famia ala yu ka adama denya be si ka bo farokolo la itemina yoro sura tigila sira sila ni bise ka bila baranyuma kelela slamate horonte dambe tala sinangu tala furu nyogon tala balma tala sigi nyogon tala na dona balawula iba nyini ni sira be ba fo ya kanani ga kuma fo yana ودي الذين خسروا أنفسهم مغمن يوري بردي لا هرا ولد تلي مناني عليه على يفهم برسي كابو فرقولا سلامية سانجيدي أبيجي دكولو مينكا أو تقولي كو أدم دنيا سلامية بيجي أدم دنيا دكا أدم دنيا تمغو فرقولا نيا واجو تشوغو من يوروتي واجو ليناو سكا فاميا ni kuma fanya na abena ni kuma doye mimbi yere maloya te kuma sime fu kata fili dinge kono nu ya siri kata fili dinge kono de aba famiya ko ju de pa ni be mina yoro mina abe bo akalam adama de munu ye nabi nyuma utoro ku ngalon tigeya meleko bulu ni mine ni juguya de لكو بين سكوكا بافين اخرجوا انفسكم ايا ني فونو ادالمبي يبال موس لمبي كوريفو تفوي كلاما مي با سورو انيبه كومي نيكي سبي بو كنما ابي يالاجي مومنون بي وبي كوما مي فا تفوي مي اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بيدي ام بسرا doya ma jangata ambode kilabe ubo fo anyana
adale au chamajela antame depo yoro nani dogoyama wulila alebe dogoyama de kona bada wulu ne mugo munu yure perdi ou ma gagné foy la foy adama de jija ikana konyuma chamanke mini kojugu ko ni kanata mais wulu ka gafe falembe kojugu doronde la ala soso doron mugo tonyoli doron sigi nyogon tonyo balima tonyo furu nyogon tonyo o doron de be bolo ni tara mugo wole ko karsana muso be nyogon etana ba cekaranda do ni kumala sa wallahi o te adamade ko tike adamade mugo mi nasara do mina mugo ba fa alhamdulillah anya ni resoro koy ay reb balima do be ni kuma fo anya ni resoro koy ni an toro ayan toro o te adamade koy o ye nyama minade o beta fili nyama de ko bode doni bako ba ko jahannama ye makabbu nifayat nyama mboyoro ale nyama de beta boye adamade ni te foyi kanga iyeroto ala bolo kiyeroto ala kamanyumo bolo o kasira wirila o ke guide ina na examen mina nyama yakon ni beta domina akasoro iganyena ima perdia mini tara kasoro i perdilendo ibi tayoro jumandela tayoro tew ima ala batu yala sosode ina adama dew mabbe sigi nyogonte ini min bena balmate ini min benya oye ko jugu bane de wala ko so mo munu mada alala utsika hera soro sega hera soro abe sega nyana waya ni kono ya akanna folo cara choko hera sida bolo iba sura nakanna folo bay doma nogolendo de betlonge kenay doma nogolendo be na tlonge kenay abse na ko aka muso furusa ba muso furusa doma nyaro mogo be seka tia ale kana folo soro koso doma imbo to fo ina ko karsama nya bawke en kaboy abaka nyana maya beke sege kasoro hera baba bolo ala inna fulu chamane dama mi aten na fulu hera soro abe fengo fe soro o yedu sukaside ala ka hakli nyuma dama koy na lay hakli nyuma de ala dema ibi kanyene mo yake ibana lama drome kelenti bolo meni mo yoro ro bafo ninko ni na fulu bade ben bolo kasoro drome kele ati bolo parce que danaya bini ala ni nyokoche danaya bade bini ala ni nyokoche wore ko suni mugo chama be nyogon kumbeya ni no e baroke iba famiya ko fantanyate nunu na de men nafulo be mimbolo toye o de yorodo ta yorodo ko nafulo kanga soro mimbolo o to yorodo de mire mi ba kuna ibado atela yoro redo abasi be ke tagama sagila atehera si soro ibe hinala meni kuma fanyana ni doma uni mori uni fileli kelo te atedo hakilla bala fembe sababu wore bala ala ka sababu te ala rebolo ala be ala traité de la sesa moru de be ala joyoro la ani doma ni wa feka bara ki katawlu fedoro lu bisagi dilaw ot ki tela fe koy tela fe ni sora indamina yoro imbe kuma ala ka kelenya de ka ko anga fembe sigi kana lema anga fembe sigi ka dama anga na fuyi mina ala anga to aleko anga na hamini garjege anga sababu mine anga hamina aleka barak aleka batuliyo doro nanya ale batu abe fembe dama ala ka hakli yumandama ala ka sini rana wassalamu alaikum warahmatullahi